u ko do auna kan kɛ i b'a fɔ kelenabila ni malidenw y'u ka danaya ta k'a di minni ma u bɛ tila k'a fɔ tuguni k'u ma wasa k'u ma nimisi wasa sɔrɔ. Mali marali kalifala maa minnu na Jano u ye Mali janfa. Janfa o de nana bonya malidenw kan. Janfa nana girinya fo maa minnu kan ka janfa kɛlɛ, maa minnu kan ka galon kɛlɛ, maa minnu kan ka binkani kɛlɛ, maa minnu kan ka surafɛn minɛni ko o kɛlɛ. Maa kelen o ka jama ɲiyɔrɔ dun, maa minnu kan k'o kɛlɛ olu kɛra o ko in kɛbaa ye. Ko maa bɛ fɔ cogoya min na, maa min kan ka musanin bɔ kɔlɔn kɔnɔ o kɛra Bala Subaha ye. O ko ti ɲɛ dɔn. A fɔra tuguni ko bɛnkala ɲinina sen dalen don bɛnkana kan Jano ko o ti ye. A fɔra tuguni ko janfan bɛɛ ka jugu ko mɛ ko yɛrɛkun janfan ko ka jugu ni janfan bɛɛ. Ka danaya d'aw kan a ka tila k'an janfa. Jano ka jugu dɛ. Wa Mali marabaaw jogo filɛ. Jano Mali marabaaw jogo filɛ o ma daminɛ bi dɛ. Kabiri an ka dɔgɔn. U y'a kalan an kun halisa an ka dɔgɔn dɛ Jano. Nka u y'a fɔ an ɲɛna école la k'a fɔ ko ko 9e na n'i sera defu ma u bɛ t'i ka examen yɛrɛ bɛɛ ko la révolution française. N'i sera bagi ma Jano u bɛ kalan dɔ k'i kun k'i ka les superpuissances du monde. An ka bagi géographie leçon fɔlɔ kun ye ko les États-Unis. N'i ye États-Unis kalan i bɛ Chine kalan, n'i ye Chine kalan i bɛ Japon kalan, n'i ye Japon kalan i bɛ France kalan ka Union européenne ko o kalan. Voilà comment ils ont tout fait pour nous détruire. O ti France no yɛrɛ. Oui, maa minnu ni malidenw dar'u la k'u ka jamana kalifa. Nouvelle école fondamentale, ce n'est pas la France, mais c'est le Mali, c'est l'État malien. K'a fɔ an ɲɛna école la ko ninnu ne filɛ ko ninnu ka wusa ni diɲɛ bɛɛ ye. Ni ne fɔra malien den école la quoi. Ko ninnu jamana minnu filɛ ta ko ninnu ne ka wusa ni diɲɛ bɛɛ ye. K'a fɔ an ɲɛna ko Union européenne ko de ka fusa ni Union africaine ye. O de fɔra an ɲɛna école la. Maa minnu ye kalan kɛ, maa minnu ye lycée kɛ san 15 ka kɔn bi ɲɛ, san 10 ka kɔn bi ɲɛ, olu b'a dɔn mi ka min fɔ. An bɛ la révolution française de kalan. Maliden t'a dɔn Samori Touré jɔn ye. Bɛɛ lajɛlen bɛ kule k'a fɔ ko le plus riche de tous les temps ko ye Masa Kanku Musa ye. Mais malien t'a dɔn o ye mɔgɔ min yɛrɛ parce que a ti kalan kun an ti fɛn dɔn a la Jano. U y'an na fili fo k'an na fili an yɛrɛ ma fo an yɛrɛ sɔnna fo a bɛ fɔ an ɲɛna école la k'a fɔ ko karisa de ka fisa ni i ye wa an yɛrɛ sɔnn'o ma. On a gobé, on a accepté que k'a fɔ ko an man ka Mali kalan, an man ka Sénégal kalan, an man ka Côte d'Ivoire kalan, an kan ka kalan daminɛ États-Unis d'Amérique la k'o ka wusa n'an ye. N'an bɔra yen an bɛ Chinois kalan ko Chinois k'olu ka wusa n'an ye. An bɛ Japon kalan ko Japon ka wusa n'an ye. Jano an bɛna France kalan ko France ka wusa n'an ye. Ka Union européenne kalan ko olu ka fusa ni anw ye. Voilà comment nous on vit. Voilà comment ils ont tout fait pour détruire la pensée africaine. Francimo Kere, Mali yɛrɛ marabagaw do kɛ. Vieux, vieux bɛ so. Jano, a bɛɛ kelen Jano. Jano, n'a y'a sɔrɔ ko France taara marifa ci Mali
kɔɲɔkɛlaw la bunti ko o ma bɛn malidenw ma o digira an na Faransi tali marifa ci ko o digira anw na Mali marabagaw k'u u da de k'a kɛ i b'a fɔ foyi ma kɛ foyi ma ye u ma foyi kɛ u ma foyi ye yeli maliyɛnw kan ka k'u sigi k'o layɛ ten wa cɛ a ka d'an ye kuma bɛɛ k'a fɔ karisa y'a do tan karisa y'a bɔ tan o karisa in ma bɔ kungo kɔnɔ ka na u ko ko ni Faransi ye kojugu fɛn fɛn kɛ ko o b'an ka a tɔgɔ an ni Faransi ka accord de défense kɔnɔna la Jano n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ o est-ce que Faransi Jean-Yves Le Drian y'a sɛbɛn fankelen na ka taa sɛbɛn fankelen dɔ in na n ko Mali ministre de y'o signé wa n'a sɔrɔ o yɛrɛ tiɲɛ mais a article kelen juma bɛ o gafe in kɔnɔna la min b'a yira k'a fɔ ko ni Faransi ye min fɔ k'ale a tɛ se k'a fɔ ko Faransi y'a kɛ o tɛ yen c'est le Mali qui endosse la responsabilité o de bɛ texte kɔnɔna la o de article 9 in ye mais k'a fɔ k'ale a tɛ fɔ ko Faransi y'a kɛ o t'a kɔnɔ mais Mali marabagaw ma se ka ala b'u da ko Faransi y'a kɛ wa e b'a dɔn Maliara ko ye min ye Jano n'o ka jugu ni nin bɛɛ ye quoi Mali marabagaw wagati min na ni ko kɛra Mali marabagaw wagati min na maaw bi k'u mabɔ a la k'a fɔ ko ni Mali armée ma ni fagali in kɛ Mali armée ma ni buntenni in kɛ Mali armée yɛrɛ ka taa communiqué kɛ k'a fɔ ko olu ni Faransi de farala ɲɔgɔn kan ko ka nin kɛ mais c'est honteux bon karisa taara mɔgɔ faga ayi ne de taara faga ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ a y'a ma k'i ɲɛna sa walahi a ma k'e ɲɛna ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ walahi ne yɛrɛ de don ne yɛrɛ de n'a taara ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ a ma k'e ɲɛna fɛn ma k'i ɲɛna i t'i mabɔ o la ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ ayi ne de n'a y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Jano est-ce que e ɲɛ b'a la bɛɛ ko Mali tɛ Mali yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛna anw tɛ an bɛna enquête kɛ ne b'o faamu Mali yɛrɛ de ko Mali ministre de la défense colonel Sadio Camara o de y'a fɔ ko Jano ko Mali yɛrɛ armée ni Faransi de farala ɲɔgɔn kan ko ka taa bunteli kɛ kalo 2 o kɔfɛ MINUSMA nana ka enquête kɛ Mali marabagaw dalen don sunɔgɔ la enquête fosi mais ça c'est quoi ça Ambi jamana sugu juma kono MINUSMA be enquête kɛ fu be kla Mali marabagaw sigilen do du ya seba allo papier min kono bala ko lu yɛrɛ kun be terrain kan ine o kɔnɔ la ko kum na enquête kɛ o enquête be bɔra mun kan John tara enquête kɛ John tara o papier be mi u nana na rapport in be mi Mali marabagaw ye mun de kɛ wa allo bɛɛ bannen kɔfɛ MINUSMA kelen k'a ka gafe bɔ k'a fɔ ko Faransi de ye bavure kɛ min ye bunti kɔnɔna la Mali marabagaw ye mun fɔ hali k'a fɔ dɔrɔn ko hali aw fana ka bɔ k'a fɔ ko MINUSMA ye papier min bɔ k'aw fana y'a ye ko aw bɛ fɛ Faransi k'a ɲɛfɔ aw ye nin ko kɛra tuguni hali ka bɔ k'o dɔrɔn fɔ hali na aw m'o si fɔ sa Jano la moindre des choses o ye ka bɔ ka yafa deli malidenw fɛ bi quoi maliden dɔw de sara ka taa kɔɲɔkɛlaw sɔrɔ kɔɲɔ la an y'a fɔ ni arajoso kelen kɔnɔ k'a fɔ ko kɔɲɔkɛlaw don aw tɛ ninnu fɛ aw tɛ transition fɛ a ye far'u la bandaw a ka taa n'a ka tira ye bandaw taa n'a ye foyi t'i la foyi jɔrɔ t'i la u ye nin de fɔ k'a don cɛkɔrɔba tulo la bi a tɛ foyi la n'audience tɛ ni Union européenne nana a b'olu bisimila Union africaine min na francophonie min na bandaw bɛ fɛn kelen min na sa o ye bisimilali ye a kɔni o ye a bɛ s'o la dɛ Jano n'i y'a sigilen a bɛ fauteuil kɔnɔ a sigilen don ka ɲɛ mais n'a tɛmɛn'o o kan Mali kɔnɔ zéro an ɲɛ tɛ foyi la même un simple communiqué k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ MINUSMA aw ye enquête min kɛ an fana bɛna an ka enquête kɛ tuguni k'a lajɛ n'a sɔrɔ aw ye min fɔ ni tiɲɛ hali aw k'o fɔ sa mɔgɔw b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ o mais aw ka bɔ kɔni ka kuma Malidi i b'a dɔn quoi Jano maa dɔw de fatura olu somɔgɔw sigilen don k'an lajɛ capital pulaku bɔra yan k'a fɔ ko kɔɲɔkɛlaw de fagara mɔgɔ dɔw wulila k'a fɔ cɛ ninnu tɛ maliden ɲuman ye ninnu tɛ jamanaden ɲuman ye ninnu bɛ tan kana ko fu ko kolon kana o de kɛ ka an kunkolo kɔnɔna fa tɛ an bɛ nin de kɔnɔ
jano ambe nini kono ko kuma be anga kule ko français ni mini ke no ye kojugu Mali marabagaw ka dese ga fo ko kojugu do o nyongo kojugu be ya jana ske ga fam français mana ke no o ye kojugu Mali marabagaw ka dese ga fo ko français e ake o nyongo kojugu be ya ame français gen to di anti il faut que ango tienne fo nyongo yana. Et ceux qui pensent que Kafoko, voilà, que c'est sur cette transition qu'on va se baser pour la refondation, où il y a Djepo. Le Mali n'a jamais été aussi dominé par la France. Jamais. Depuis Alain Mali d'Aqua, comme Mali Madelga a sunsori français, qu'a tege fla d'accord français, qu'a nyongiri français, qu'a teme bi malika. Français président ma foi, kou ma femme soro ibega bolo san duru kono, kou yo o soro nunu bolo kalo saba kono. Français président Macron allait la fo, ne ma fo de, Macron a kuma di tout. Janon, anye doke français accusé là. Nambe français gain, papier de français là na, français ma marfa tagana en fait ne. Fou de kafonyo na 2012. Français mana en kele ku sigide ayi papier de signé là Mali président et Français wele ka discours à la nation que jongula o ke Mali télé là ortemna ka ila ka fale de Français wele go Français kana Mali président une fois kale de awele wa ni Français bita kana ke mo chikono kika boli bi sera Français ke wallahi ni bora ni sera Français ka basi kele manuma marfa chila ga tigena kana siga feu janu ni nyeshi Français ka yoro kelema ki bitaka o jangata bika soro kwa ni surase akebe malla u baw be faga ka ban fuy uma gaw jenu faga u ye marfa ci gaw jenu na kuko tu fe wadugo won mun borala Mali marabaga ko kube enquête la ni kumana u ba fo ibe bina jan fe ibe shaga jan fe mi u ja jano u ko fo maintenant là il faut qu'on aille de l'avant. La construction d'un pays ou la refondation des pays a des préalables. Il faut des hommes qu'il faut. Il faut des hommes qu'il faut. Jean, est-ce qu'il y a des Ebiga jatimna ga fogo Musa Traoré sa muga ani sa saba ke Mali kuna ebgo jatimna mais bibina anga jamana nyamo à peine nous sera ka sanduru nyuma ke kasoro jamana do ma foko merde. Mais réellement c'est vrai peut-être Musa Kumga Mali Marani Marfay mais qu'on se demande qu'est-ce qui ne va pas avec ces démocrates. Mu awiye munike wani bekera ministre a papier bo Mali marabagaw ou datu ku kusigi che mo ko bina nyina ko amete menanga chi amola Français ministre des armées onana anga jamana konnala kana naka kelege chewla et puis abina fanga jamana kono no e parler abina fanga jamana kono ko il est fier de ses hommes ko biga mininge ko atana Mali ministre jolo la ko fait Sadio Camara, c'est Mali Malo. C'est grave quoi, Jano. C'est très très grave. Mali ministre Jolé lo akofla abiga foko il est fier de ses hommes. Ko yemini ke ko katana ko foi tout là. Ko Francis be nimisi wasale lo nuka para. Koro ko Malien 2000 nimbi na bunti ko fu de uta. Jamana kasira foshi tout là. Jamana esia jatemne al Mali ministre boraka communiqué minke no e ministre de défense ga foko luni Français le alo konnala o mafogo maminu sarakala ka hinula donc mal deminu saratan ni ko bina tota al Mali marabaga ta fokala ka hinula otno jamana su juma al ni Français denjugu de bina ou ba denjugu sutura kata baga dugu kilen konona mugo ma kolu nyangata tanto et vous pensez que fouille maké ou que temenu ga sira mais c'est grave
o bɛɛ la mɔgɔw bɛ fɛ Fransi de don an tilala o kuma la ok sisan ni Fransi don an bɛ mun de kɛ an b'an sigi ka to kule la ka fɔ Fransi don wa on va rester an bɛ to statu quo la Fransi do wallahi Jano Fransi de do ini mɔgɔ bɛ kuma cɛ wallahi an ka problème bɛɛ Fransi ok ni maliden bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan bɛɛ ka fɔ Fransi do ok Fransi do mun de bɛ kɛ san papier de nana ni Fransi an fɛ yan papier kelen bɛ se ka Fransi gɛn bandaw ka signature kelen bi Fransi b'a ka kusu n'a ka kasa cɛ ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cɛ aw tɛna an ka sabali an ka bamanankan fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bamananw ko Jano ko a tɔgɔ yanni ka jigi bin yɔrɔ la jigi talon yɔrɔ la an talonna an ka jamana kɔnɔ de an janfara yan ne an bilala an yɛrɛ ye yan ne malidenw de bɛ ka faga Mali jamana ka fosi anw tɛ an ka jamana kuntigi ye fo maa wɛrɛw ka na quoi fo étranger dɔw ka na olu bɛ audience ɲini u bɛ taa président fɛ u ni président bɛ ɲɔgɔn ye non on ne voit pas le président de la République monsieur le président de la transition bandaw a fɔ an ɲɛna waati sera sa i ka fɔ an ɲɛna yɛrɛ mun de bɛ yen e yɛrɛ dɛ bon e nalen min filɛ nin tan ne mun de b'i bolo k'a kɛ Mali ye mais bandaw ma fɛn ye dɛ Jano bandaw n'a rien fait u taara ta foro kɔnɔ ka na n'a ye Maliyɛnw ko bandaw intégrer a démissionné la n ko a y'aw jɔ a démissionné la mun de la a maracogo de kun tɛ ka diya a démissionné la bi Maliyɛnw bɛ kule la ko accord de défense ni ministre bandaw min ye président ye bi dɛ k'a to ministériel la ale de accord ale de y'a tɛgɛnɔ bila la Mali tɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ k'a tiɲɛli bɛ se ka maaw ban a la a kun kan ka ban maaw don bandaw ye a signé ka sɔrɔ a t'a kɔnɔfɛn bɛɛ dɔn bandaw yɛrɛ sabula yɔrɔ dɔw bɛ fɛn kɔnɔ olu datugulen don ko olu ye secret de défense ye Jano cɛ ne ko Maliyɛnw tina a y'aw ka radio ta quoi aw ka na rempart sanfɛ 97.9 a na ba n'an ka baro kɛ an ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ aw yɛrɛ ye mun de kɛ qu'est-ce que vous avez fait pour que jamana in ka kɛ tan Mali ye mun de kɛ an ye mun kɛ Ala la an ye mun kɛ an bɔkolow la an ye mun de kɛ a na an bɛɛ ka jɛ ka miiri yanni sini sɔgɔmada cɛ mun de kɛra qu'est-ce qui n'a pas marché au Mali on a été trahi par qui qu'est-ce que l'histoire nous dit an yɛrɛ bɛ jangaro min kɔnɔ bi histoire bɛ mun de fɔ anw ɲɛna a kan an bɛ to kule la ten Fransi de do ok Jano Fransi de do n sɔnna Fransi do ok ni Fransi do sisan o an bɛ mun de kɛ Malidenw Mali ka juru b'aw la wa e min bɛ ka ne lamɛn e yɛrɛ de ko don wa ne min bɛ k'a f'i ye ne yɛrɛ de ko don wa Jano min bɛ k'a fili fiɲɛ fɛ Jano de ko don wallahi maa minnu binna bunti olu kun t'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la ko tuuru bɛna se olu de ma e ni ne a t'an kunkolo la bi. Bienvenue sur Bamako 24 sur 7 jours sur 7, la radio au Mali. K'a fɔ ko sini k'a bɛ se ka k'anw ye mais Mali bɛ cogoya min na bi Jano maa si m'a épargné mun b'a bali u ma taa misiri kɔnɔ ka taa maaw tirer fo Bamako yan o tɛ Mali yɛrɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ impôt n'a taxe ye fini san k'a don minnu na olu taara marifa ci misiri kɔnɔ Bamako yan Faransi bɛ maloya ka na marifa ci an ka misiri kɔnɔ wa u ti maloya la parce que an y'a kɛ an k'an sigi dɔrɔn an bɛɛ m'a fɔ Faransi de do an y'o fɔ i b'a dɔn an tilal'o la sisan an tilal'o la a Maliyɛn tile 2 kɛ o de y'a to ne y'a fɔ Jano Maliyɛn ka dugawu kelen dɔrɔn de bɛ yen Ala y'o minɛ Maliyɛn bɛɛ ye quoi e b'a dɔn ye min ye
malien t'a fɔ ɲɔgɔn ma ala k'an sɔn muɲu ni sabali la cala o dɔn dɛ na dɛ mais i b'a dɔn ko malien muɲunen yɛrɛ de don printemps arabe à madame la Tunisie buru firila le gida sababu ka révolution na wuri buru firila Soudan présent a san joli al-Bashar a san joli kɛ jamana kunna ala e b'a dɔn min nana gɛn ka bɔ yan a ye dɔrɔmɛ 2 wa dɔrɔmɛ 3 de fara buru sɔn kan maliden bɛɛ y'i sigi an bɛɛ sigilen ɲɛna o kɛra ala ma mɛn o kɛra k'anw yɛrɛ to diɲɛ na ala ma mɛn quoi ala ma mɛn buru tun bɛ 45 la buru kala kelen o kɛra k'an yɛrɛ to diɲɛ na yan maliyɛnw y'u sigi u y'a la yɛlɛn dɔɔni fo sisan malidenw bɛ ala deli ka mali deli ka bɛɛ deli ka buru feerelaw deli ka farini k'u ka kɛ ala kama wa buru la na 50 la an ka kɛlɛ ye nin ye ala ma mɛn u ye sogo kilo misisogo u y'o la yɛlɛn dɔɔni fo 450 o ye koloma ye ni ko k'u ka kolo bɔ a la ayi e tɛ se k'a sa i tɛ se janɔ anw ye mali la yan an ye sukaro kilo yan 60 ne y'o ye u y'a la yɛlɛn dɔɔni bi k'a bɛ 120 yɔrɔ dɔw la 100 janɔ o ye faransi ya faransi ko n taara marifa ci Burundi faransi sɔnna o ale de taara marifa ci Burundi faransi ma sɔn olu de taara marifa ci Burundi wa a tɔgɔ an to kuma na yan français y'u ka lettre min bɔ u y'a bɔ u yɛrɛ ani mali marabagaw de sinon malidenw bɛnnen don fɛn min kan o ye k'a fɔ k'olu de don bi olu de don sini wa u k'a bila u kunna k'a fɔ MINUSMA ka papier m'anw da la dɛ depuis a kɛra don min na maaw y'u somɔgɔw wele u k'a fɔ an somɔgɔ nin tora nin la terroriste kun tɛ mali yɛrɛ marabagaw ko k'o don mais i b'a dɔn ko c'est grave hein ce qui s'est passé c'est très très grave bɛɛ b'a fɔ ko mali tɛ malidenw yɛrɛ mali marabagaw yɛrɛ b'a fɔ k'olu nɔ b'a la komi mali marabagaw sɔnna o don k'a fɔ k'olu nɔ b'a la bi est-ce que o man ka bɔ ka yafa deli malidenw fɛ an filila de an taara marifa ci an yɛrɛ ɲɔgɔnnaw la an ye bɔmujugu bila ka jigin an yɛrɛ ɲɔgɔnnaw kan janot voilà ce qui se passe chez nous qui est déplorable qui est pitoyable on se demande jɔn bɛ ka mali mara le lo jɔn ne fɛ réellement MINUSMA b'a fɔ faransi ko k'ale tɛ mali marabagaw bɛ k'u sigi k'o lajɛ i b'a dɔn nin ye min ye denmisɛnninya la an tun bɛ to ka baroni dɔ kɛ quoi janot ko kojugu ko n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ k'i fa bɛ sa n'i y'a dɔn ka segin kɔfɛ i ba bɛ sa n'i jɔ i yɛrɛ bɛ sa e hakili b'o la dɛ bon mali marabagaw b'o de kɔnɔ n'u y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ faransi bɛ yen n'u y'a dɔn ka taa kɔfɛ MINUSMA bɛ yen n'u y'u jɔ jamanadenw bɛ yen donc u b'a préférer k'u jɔ k'u ɲɛsin jamanadenw ma parce que u y'a dɔn k'a fɔ ko jamanaden de tɛ yen janot ko jamanaw bɛ ɲɔgɔn ye tiɲɛ tɛ dɛ jamanaden de bɛ jamanaden ɲɛ jamana ti jamana dan jamanaden de bɛ jamanaden dan u ma bɔ sanfɛ ka cungo ye n ka cɛkɔrɔba dɔ y'a fɔ an ye kalan kɛ faransi a ko faransi kilasi 1 tɛ k'i bɛ t'i sigi minnu kɔrɔ ko kilasi le kɔnɔ quoi k'u b'a f'i ɲɛna ko a tɔgɔ la révolution française i bɛ t'o recherche de kɛ olu bɛ quoi jamana in yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo di bi quoi olu bɛ se k'u ka jamana bila bɛɛ ɲɛ cogoya min na quoi u b'o de kali u ka denmisɛnninw kun faransi kan ka kanu cogo di u b'o de kali u ka denmisɛnninw kun o de bɛ yen mais yanni an m'an ka denmisɛnninw digi mun na faransi ye mun ye États-Unis ye mun ye Canada ye mun ye an ka k'olu diya n ye ka tɛmɛ mali yɛrɛ kan wa ka tila k'olu kalanni de diya n ye ka tɛmɛ mali yɛrɛ kan denmisɛnninw bɛ se an ka bagi san SHT mɔgɔw u tun bɛ se Amérique desɛnni na ka tɛmɛ mali kan voilà comment on nous a transformés
on a fait de nous de n'importe qui. Ka jamanaden jashi quoi. Est-ce qu'il y a fama? Et les ressources humaines, avec Fomima et Aramadin Yanama quoi. Aramadin Yanama, n'a pas mis quoi. Qu'on aurait droit en fille. Voilà tout ce que nos dirigeants ont pu nous apporter. J'en ai quand on fait fouiller quoi. Fini. Amarabao de Kana. Ce qui s'est passé à Bounti est inacceptable. Mais, Jano, tiens, Ibaronwa, Jagawara Sali, hein, Alika, au Kala, quoi. Parce que, Ibaron, et Jano, quoi, faut Jamana Marabaga ou quoi, donc à faux, ko Jamana Marani fouille de Tikelien, quoi. Faut surasi nunga don minu ye ibeka la fanga bi ka fo ko malideu nyabu la quoi ko marfati jamana mara quoi fou ko de don fou ka don a fo ko ma de tisuru nyable ko busu ku la etin quoi amba fo ni fem kan ga boala obe boala amba fo non ça c'est sûr amba fo ka fen su beke ka jamana mara ere ke fouye bayo ban mfa mba ndoni nkorage ntiremso ni min jeraga dunyon fait ni min jeraga kenyon fait voilà ceux qui sont là-bas. Où sont les gens qui criaient partout Kafoibega et Jamana Jamfa Noussar Ipemi Noussar, sache que tu as trahi le Mali, tu as trahi le peuple, tu as trahi tous ces jeunes-là qui croyaient en toi et qui voyaient en toi un leader. T'as faut vous parce que Binoussar te vous folie mériter. Je le dis haut et fort. Noussar, ye kelem nou ke contre Ibeka ya sala soro abana ya dun idadi. Noussar, ye manga minu ke M5 ya sara soro bi, i kera secrétaire parlementaire, i kumbo de non fait, i sigi, i dadi, i malone. Wa kelinte ana nyogona chama le djeliba national Isa Kaujim, tu es fini, tu as perdu, donc tu dois t'y taire. Tu as crié ici partout. Aujourd'hui, ou bien CNT qu'on a là, rien ne bouge. Rien. Assimi, vous en tant que vice-président de la transition, il est mouneke. Na foge, ni si maldo nyameka fanyana il est mouneke. Wage, émiye déclaration follow kalan. C'est un espèce de déclaration follow kalan. Na fo, réconciliation yé mouneke, qu'est-ce que tu as fait? Il tara mogola sigi kidal, il kodo yé drapeau la jigin wage, il m'a la jigin toyewa. Jao, il fait ne sente kuna billet mouneke. Qu'est-ce que tu as fait là-bas? Si ce n'est pas qu'un cabinet étouffé. Kamara, Sadio Kamara. Et ministre défensif de Jamana la kanani obe erebolo Jamana défani be erebolo ye muneke moribo kone Jamana konona abe trop di bi ou des coups d'état qu'il faut le dire et aujourd'hui le pays va mal c'est à cause de vous parce que na kuma donga fauti c'est akuma ibeka toyi bibina le Malien regrette le Malien croyait en vous. Odato, uyu siyo jamana kalfa ola sino marfate. Maldeun dara uladi ka jamana kalfa ola uyu letara banda ubwaka furo kono kanane. Kata Muktarwan wele ka bo Senegal kanano ikano faranyogonga ko usigi jamana kuna. A flè na obulu. Mais a donga foko malibiga bine kata fait. La France a bombardé les civils. A kera bavure ma fatura ma bonenu ni na fo matan ani konoto nyoko. Voilà, Francis, joli mimbi tegala ye do fara kantuguni. Francis, iga ngane juguya mi kun fora ya da malien ye malien beya ye bi fona bora mali marabagaula. Francis be kofla jegeya mina anga jamana konna la abela jele yera janu. La France honte à cette politique française au Mali.
Honte à Macron. Honte à François Hollande. Vive le peuple français. Vive le peuple malien. Mali marabaga minnu k'u dadi k'u sigi ka ni ko la tie ka sɔrɔ maliden dɔw de binna fulaw k'a dɔn k'a fɔ ko fula ko tɛ kadɔ ko tɛ bozo ko tɛ bɔbɔ ko tɛ bamanan ko tɛ maliden ko de don malidenw ni nin binna fulaw tɛ dɛ malidenw de don minnu nin binna an b'a fɔ somɔgɔw ɲɛna bi k'u bɛ se k'u kun kɔrɔtan k'u somɔgɔw wasara u y'a fɔ k'u somɔgɔw ye terroriste de histoire nana yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. Jeunesse qui est jatemina iye ma somɔgɔ faga a ma bɔ o dimi na e yɛrɛ ka tila k'a fɔ ko a somɔgɔ in kun ye mɔgɔ jugu de ye quoi ko jamana janfanbaga de ko terroriste de don quoi ko u ni min ye ko maa fagalaw de don maa jugu de don quoi jeunesse qui est jatemina iye mɔgɔ somɔgɔ faga o ka bɛn tiɲɛ ma i y'a faga o dimiya b'a kan i ka tila k'a fɔ n y'a faga parce que mɔgɔ ɲɛnama de kun tɛ. maa minnu somɔgɔw ni tora la bi u bɛ se ka t'u biri u denw kaburu kunna ka bisu di u denw kaburu ma k'a yira k'a fɔ ko aw ye hɔrɔn ye u sara hɔrɔnya de kɔnɔna la parce que histoire y'u ka tiɲɛ segin u ma maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye jamana in janfa histoire y'u ka nkalon segin u ma u ye nkalon min ta ka da jamana in n'a kɔnɔdenw na histoire y'a segin u ma on a trahi le Mali et voilà aujourd'hui ce qui se passe. C'est honteux. Maliens ont tous qui donnent la France, la France, la France, la France. Jano, Namarato Kuma, Oti Faso Jola. Namarato Kuma ti Faso Jola, Jawara Sali de Afo. Il faut que Macron a donc afo ko Macron shuma usani malien baga foro kono ko malien shuma usano shuye anyana ma usano nyana wala anyana ma usano shuye mbongo minu fatura bunti fo Macron a donc afo kale sigile be Champs-Élysées kono ka ma usani ma minu biano unina fu Mali konna la yano Mali marabagaw awniche ma na fori makiniche ni aya digiri la Jano, Imanige. Faut te faire. Faut si te faire. Fin avec quand a fire before about niche. Ya autake. I'm not 14, Jano. Autake. Sambana. Cook a sanguine caloro tea. Caloro, I know to go boila gaba. Negachagma, I know to get a cogala. Obana Dunagaba. Ame sangere mwono do ala ya munyu ibaro transition amano ibeka ache bo uyeni galon kelene tagada ibeka atete fanana uyeni galon fo ibeka nato ala wala ya munyu ibeka koro ala mai fo ike folo jamana kumetuga mina fan ben mineneno kudal mineneno aya munyu ibeka koro mala munyu kumunyu bamana dunko ni afa nyana ngago na nga bamana nga fo nyona bamana ko sumi be ja ko be do kabro wulada au de afo bamana nga na obiga klatu nga na kuma wore fa yana kanga munyo alsa aya fo ibe ga yana ko ibe ga ba ka banda damene na beki munya ko no nga frenyo nga deme ayo fo yana o klara ka boko gen si d'Antouni, maintenant ya munyu wale transition no ibeka ya tien ne manya ibeka ya tien anga munyu anga freno anga ni transition demain anga siga aglan tuga mina ambu demain munga jano afanga mo ni ibaro mo demain kadimina ni argument bi bologa atigi demain o kadide bo cheka sa ebika foko ni mai ayini ka depuis nous na we munege Ango fo nyogo yana kwa kabiri unana de ouye mouneke. Et aujourd'hui on veut nous faire croire que Kafoko mais il y a quoi? Mais interga fo comité c'est au calcul na comment fo Jano Mali Jamfara kononana Mali Jamfana kenema Mali Djonjon m'a fait que si l'ennemi découvre son front, au dedans ou au dehors, debout,
sur le rempart. O kɛra diyagoya bi malidenw ma dɛ, aw bɛ jɔnjɔn min da n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ, n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ, kuma min bɛ da o kan, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour le Mali. Mais c'est très clair. Bibina debout sur les remparts mimbe anka hymne national konala o kera ama jagoya di jagoya. Parce que l'ennemi a déjà montré les fronts, ou bien ni Jano an kenama ta don an sokona ta don o kuma mutora malidenw ye sisan ni wuli ka jɔ tɛ. An dɛmɛbaga tɔ tora an yɛrɛ ye. O tuma malidenw a ye wuli. A ye wuli, sinon Mali marabagaw dɛsɛra. U dɛsɛra bi, u dɛsɛra sini. U dɛsɛra kɛnɛma jugu la, u dɛsɛra sokɔnɔ jugu la, u dɛsɛra. Kɛlɛ kɛra malidenw ma diyagoya ye sisan. Kɛnɛma jugu an k'o daga kisɛ bilenden ta ka taga bɔ an da la. Kɔnɔna jugu an k'olu kɛra a kɔnɔ yan fanga su la. Soit u ka segin ka na ka na kɛ an ta ye, ou bien an k'u kɛrɛ fo ka taa fɔ don min na an ni bi na. Jamana mara ye fɛɛrɛ ye o. Bandaw ye cɛkɔrɔba ye an dalen lui la komi a fɔra cogoya min na depuis bandaw i sigi don. Nka bandaw ni fɛɛrɛ t'i bolo jamana mara in na n'a sɔrɔ fɛɛrɛ t'i bolo ne tɛ ɲininkali ye dɛ, i t'a bila. A ma se mɔgɔ ka fɔ ko ba k'a bila dɛ. Bon an y'a fɔ ba k'a bila mais a ma se mɔgɔ ka fɔ ko ba k'a bila. N'a y'a sɔrɔ ba yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a fɛɛrɛ t'ale bolo, a bilali kɛra ba ma diyagoya ye. Yali men yɛrɛ ɲininka Mali jamanakuntigi b'a sigi a bɛ tubabu wele soit a b'a sigi kuluba in walima maison des hôtes la a b'u bisimila ka se ka kuma fɛ ka fɛnw kɛ. Yali a b'a kalama fɛn bɛ Mali kɔnɔ? A b'a kalama ko Faransi de ye buntikaw ɲangata k'u bɔnɛ u ni na, a b'o kalama? A b'o kalama? Communiqué foyi ma bɔ Mali yɔrɔ a tɔgɔ MINUSMA y'a ta fɔ dɔrɔn Faransi y'a ta fɔ o yɔrɔnin bɛɛ la parce que olu bɛ ka siri u ka jamanadenw ye, olu bɛ ka siran mun bɛ se ka bɔ nin ko la, mais an ka marabagaw ko anw ŋɔni an bɛ yan ten, olu b'u ka ci la wa u tɛ pressé, u tɛ taa maa wele. Voilà comment le Mali est gouverné, Jano. Mali bɛ ka mara tantɔ de quoi. An ti taa, an ti maa ci. Jado a kɛra baara ye dɛ. An ti taa, an ti maa ci. Mali bɛ ka mara ten. Ni ko ko nin ma ɲi, u yɛrɛ t'a fɔ k'a ma ɲi, u bɛ tɛmɛ n'u ka ci ye. E cɛ aw to u ka wo ci. C'est ce qu'on nous dit. Le peuple malien doit se réveiller et se dire, surtout se demander qu'est-ce qui n'a pas marché. Se remettre en cause et se demander qu'est-ce que moi-même je fais. Chacun de nous doit se demander aujourd'hui qu'est-ce que je fais pour le Mali et qu'est-ce qu'il me reste à faire pour ce beau pays. Le Mali a tout fait pour nous, Jeannot. Mali est fait un bedi à 2 mois quoi. Si ça mouné tora Mali dungo ke Mali. Mali toy. O la tangali kera Mali den be ma jagoya ye. Wuli ka jo kera Mali den be la jile ma jagoya ye. Anganjo ma fo mo ki jo ifaye ma fo mo ki jo ibaye me anganjo anga jamana ye. Anganjo andambe. Anganjo ambokolo ye. Anganjo angaledo taliou ye. Seul le peuple peut sauver la nation aujourd'hui. Jano, Mali Sengena, Mali Dion Sengena. Donc, bi wulika jokera Mali Dion ma jagoya. Pour que ka Mali boni dinye konala, pour que ka Mali blasiranyanga, soit jamana marabaga
mɔgɔ ka ɲini mɔgɔ min bɛ se k'a kɛ walima mɔgɔ minnu bɛ k'a kɛ olu ka diyagoya ka sira ɲuman yir'u la olu k'a kɛ. maaw y'a faamuya sisan an b'a fɔ ko IBK de ye armée trahi ayiwa armée bɛ armée bolo sisan mais armée ma deli ka bɔ armée yɛrɛ bolo yɛrɛ. maa minnu bɛ sɔrɔsiya in kɔnɔ u b'a kalama an tɛna an da don o la k'an b'o ɲɛfɔ. Aujourd'hui, ça ne va pas. Transition est konna ça ne va pas. En tas de CNT be mouné ou be chati ben le cerveau no ko be mouné là ben au be mouné là. Amina au be mouné là Isa Kaudima au be jaw e be mouné Amadou Maïga e be mouné là Albert. Au munu yo wo tiano ibeka donta ibeka bota ibeka guntesera ibeka fanga jugu ibe mouné là ibe mouné CNT kona ibe mouné. Ibe mouné ministre aw be mouné jamana kuntigi yɛrɛ ka cabinet aw be mouné jamana kuntigi yɛrɛ mune manya mun be mun kɛra a tɔtura mun ye sira be mi bandaw n'a sɔrɔ i kulo be na n b'a dɔn fana k'i kulo be na sira ye jumɛn a yira na an ka jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ Jano min kɛra bunti malidenw ma lafiya wa an tɛ lafiya n'a ko ni Mali jamana ma kuma n'u ma kuma an b'u la kuma o jagoya. Jano maaw kana radio yɛlɛma dɛ maaw kana radio yɛlɛma n'an taara ka na n'an ye Sanogo minɛ a bɛ gɛlɛya dɛ non a taara kuma min fɔ Segu f'a k'a fɔ k'ale m'a fɔ jamana mara ye fɛɛrɛ ko jamana bɛ jɔ cogo di Jagawara Sali an k'a lamɛn maaw ma bɛ yen ni wagati in na ne y'i kunnafoni yɔrɔ bɛn radio Rampart ma an b'a f'i ɲɛna k'i ma fili i ma ɲinɛ i b'i ka radio so mandi de kan radio Rampart 97.9 i ka jamukan mandi Rampart du peuple ensemble et rétablissons la vérité an b'a f'i ɲɛna k'i b'o de kɛnɛ kan bi Jano tigɛ bɛ nɛgɛw la k'a sama k'a banba aw denkɛ n'aw badenkɛ Yusuf Kulibali ne bɛ micro la ka se ka aw baro min ye cogoya min na Jano cɛ dɔ bɔra ka photo dɔ ci ma sisan Niger président kura ma sigi bi yan Mohamed Bazoum an ka fanga furancɛ fanga ma ɲɛma bandaw ale kun b'o kɛnɛ kan ayiwa ani faransikan wa minisiri Jean-Yves Le Drian u ye ɲɔgɔn ye i b'a fɔ ko telimabaw u bɛ ka baro kɛ u bɛ ka baro kɛ u bɛ ka u yɛlɛ k'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ cɛ maliden ninnu a y'u to yen nɔ cɛw nafaba tɛ nin kuma yɛrɛ la an k'an ka diɲɛ kumaw kɛ an bɛna te juma min su in na an bɛna nin montre in ka ɲi dɛ i y'a san joli cɛ mɛ i ka nin furukɛ in yɛrɛ fana voilà Jano dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Amadou Aya Sanogo i b'ale dɔn dɛ 2012 CNRDRE minnu ko yɔrɔ la ko coup d'état fu filɛ ka maaw faga fu coup d'état Aya Jano i bɛ Aya dɔn dɛ 2012 Aya i bɛ Aya dɔn Jano Kidal Tombouctou Gao fo Mopti Fangile Aya Aya ko il ne se reproche rien Amadou Aya sonna k'i ɲɛ jɔ maliyɛnw ɲɛna k'o fɔ Brésil minnu sara olu to yen a ka kɛ i m'olu faga mais bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ maliyɛnw ɲɛna ka fɛn ma foyi kɛ Aya i ɲinɛna dɔɔni dɔrɔn ni sera ka hakili in jagabɔ dɔɔni i b'a ye Aya sɔrɔsiw bolila ka na fɔ Bamakɔ yan nɔ e ɲinɛna o kɔ Aya coup d'état min kɛ Mali yɛrɛ constitution ko ko le coup d'état est un crime indescriptible
e wo gima fuike ki e baligu ye general e kira general de tugodi jano anta to kono ni nga parti bolo Amadou Aya Sanogo ay kuma min fo Segu e ko kala anko lame ambe segnana foli ke jonyo yo la fasa bawi abete abi mengo kulu an tumbolo avocat e warko e me warko te ja avocat be da doni la abe da ko lo la ka tugo ko febe ko fe nunu yo le yira na ka da me cheso la ya atawbi ngo flana ni mi sigale lo ka justice la akara sigala an sa magistrat la wambu ou be droit fo am se ka te fo yina waji ngo te be ko fe ne be am bi au chema e ne ko ni mo kuma na mo yi to oui la bouchi ou ye ko sugu beke o bele ikene ma jole ndo be mu fo bile ole kama kuma ma fenge o mane bali kana mbalma fobi toro ma fenge o man bali kana mbalma fobi ala nyebe na sugu nyeko mama ya sugu mama ya fo mama ya tie ne ko na ala nyeko ne ya fara beba nya fara beba na tuete mashiko to ya ta fo pasa mse kuma to ya ta fo ngalo le kada to ya ta fa ta nyedo to e ta fo ka jeni na bushi ni kume so na ne te ke wala kala ka donc ita ma mo nye anga to di alama ne yafa wo mama en kan ma nyiro fa ka yafa au kan yafa uma au kan yafa kuma la mo fola ba au kan yafa la kalikira tuma umai umami mena mo me mi faroka e kuma ni ki ba la kale kotu anya sugu beme ngo mene kofe ne soraside mbe baraka soraside kono ngo kulu kula ku tarlela awni nugu jimali blema me bibi nemi jole fla okoro sorasu kulo bena sambi sabani saba sorasi anyone ka kono sambi saba ani saba nde kulu sorasi o kono na itna fenye fanya le ba nye fie tomutu gundam lele kidal nye santan saba ka kono tanye foye bon ni min ta fe ka me don no la rebe don re ma ko e ko che ka de fe no de te fe no me o e kon bati sorasi ko je ko ma mi doke donc pour ka sabali mais ni sera phénomène n'a pas joué phénomène kay badaba ngo me mi ni pefe ni fera politique de ke ko ne va tu fera mechi kanake parce que ni yachi tika politique ate saraso ngo ni kuye baka manala ni yachi ete baka ni sera gele itika sera fa la mo abada ni sécurité ngo ma ni no be fa ifa no ga ala le kama mali be robna bi beki kolota tu ko ay fa no ga so sende ne ma foka general de mele ma foka bandam de mele ko ngaw ma sorasia fo fembe ka be frilo mali kono ka joro de ka jamana lakana au ka se ka sunogo aya deme on a tous intérêt ni ko rebe ba mo na bla fa la maklale ndena se ka bo kuma kono na ma fo ka mba fo docteur me kuma no fo. Pour le malade infecté, à Grossi-Brau affecté les loups. Moi j'étais infecté, vous étiez affecté. Tout à fait. Mais c'est vous qui m'avez tenu d'âme. N'y bi warite. Na tu fora ni mbeka na wari mina dotina. Na tu fora kana kini du dotina. Ne ta obalo chogo do. Mais kanuni horonya de océan imele wasa. Ko kuma sibi soma. Awe soli ka mel la kala juguda e ko je ngona se ko kay campagne na awo ala kale ta la kale chogola ne balikudi général 4 étoiles fils du malisa le proche ni ka je mati ma te fona la ma kuma to lasa ne bi anto keleka ne na mbado fu bo auta kofe abina nye yoro wele ambal mo ko ngata kata fo liblu la we kanuni u be ko mi ni no de deso mani allah subhanahu wa ta'ala fe ali bi na no be ma ka sigi no be ma isu no be ta so ala ka ke ya rabbi ya ba alsa jamana ala ka lakana jadi man funa ala ka ba ala surasu ala ku lakana ala ku kisi ala ku tala hake to be kuma la sallallahu alaihi maligun ni min daleta wa aida ananga justice aida hey afa ayaye ko maldo nuga justice nyogona nere ka nyingal bay mi jano ye aya ka kuma belama aya ni jomi nyogona ara kuma ku ya lakali u ya fo tiente lakal nya fara wa malionti fega ya fuma de aya biga frile malion e de kana ya fa deli malion fait mais est-ce que aya a compris
Ara ma kam na tayro la kata fulike na ja Mali betrama. Na ye aya ja ka Mali betrama. C'est fini pour lui. Akatoaga surasiala général 4 étoiles Baligou, c'est vrai Baligou. On n'a pas besoin de dire ça. Fils de Mali sans reproche. Sans reproche, ce n'est pas vrai. Sans reproche, ce n'est pas vrai. Amadou Aya Sanogo, moi je te reproche d'avoir fait un coup d'État. Le coup d'État est un crime indescriptible dans la constitution du Mali. Amadou Aya Sanogo, ikumanare, ikomi ijakiba ke, ito jamana konore sharia unisigigani benga unibe Malila, ibe tomini konala. Amadou Aya Sanogo Malden bela jele willa wakati dola ga foko ki ga procès ke koni jobala ki labla. Amadou Aya Sanogo ibora kasura igogo sans reproche, ce n'est pas vrai parce que igogo a dans Mali justice mina ali Mali justice yere ma fo ko tu es sans reproche Mali justice mo fo ko loi de bein ko loi d'entente Jano ne ma fie oui Mali da le fait wono ma se sumi ma fa ku Mali da le fait kono Mali bo de kono Janfa mina bena Mali jamana kamani bere adoy. Aya ka foko général 4 étoiles. Aya ikera général etodi. Igogo école bate djangono surasiala imamin doge. O école kelen foyena surasiala jenatika bela jele konna la aya. École mina be foko mo gomse gito capitaine ala ga général 4 étoiles. O école kelen no foyena surasiala djangono. Aya école kilendro foyen surasiala minimba fo ku mugobsegi ito capitaine ala ko age générali mais il ga mune fayena rantika kuma mfamni. Aya si tu veux venir sur le terrain politique tu as raté complètement. On va pas accepter. Nibina iragma nibina surasiya la ibita nibina politique la ibita surasiya jala ina les général la ibito de boy ka ibina wani nana tu seras traité comme les politiques. C'est tout. Amadou Aya Sanogo ikanga bi ikungolo la biga foko Maldon te jiminu nui ye mini ke 2012 Mali san bi woron ko konna la mogoshima ngonge. Et coup d'état nan kidal mineni ka tomoktu mine et ka gao mine tomoktu a dit. Qu'est-ce que vous avez fait? Enfin, Yemuke, la militaire ou la bofrona kanano e Bamagua. Ouais, prime Ayadi, qu'est-ce que tu as fait? Qu'est-ce que Aya, toi, tu as fait pour l'armée? Toi qui te crois général, qui te dit général là, et mim beto, et mim biga koulé gavoké général 4 étoiles. O 4 étoiles yanye mune nafanya ye Mali surasu biga sabi kidal biga sa tomoktu biga sa gaw biga sa mopti biga Maldon biga na sa fosegu hira kuma I balma ni sinji minu be no de olu biga na fara biye mune en tant que général e ni jo ballon d'antenne ne gango ti général ti sabali wa aya an kuma do fo nyoko yana ballon d'antenne nga ko ti général non s'il te plaît Amadou Aya. Tu es général du terrain de football, pas le champ de bataille. Mais oh, Jano, n'a pas du mal à la diangone, il y a école militaire, et tu sais, école de guerre, babé, diangono ça. Mais et tu as terrain, n'a pas du mal, mais et la kalanga, mounega, ma canafon, et kalanga. Aïe, un discours. Ni a tenu devant les troupes. Même à sévarer tout près, on allait te comprendre. Mais à ce goût, basta, il est temps que tu arrêtes. Aya nibe fait la politique là, c'est très facile. Tant sur la CIA, général 4 étoiles, 18 étoiles, libo de boy, il y a une politique, ni man au Kenya, ni nana terrain politique, ambi gouchi comme les politiques. Amadou Aya, toi tu oublies très vite, tu as créé des fainéants à Kati.
des gens qui ne font rien. Et Ninana, ni Ninana Maldoma Ninakui. Kafo, Yangata Fefebe Maliga Bikene Nanana Be, Maldoma Nino Kode. Aya. Fils du Mali, ça reproche, ce n'est pas vrai. On te reproche d'avoir fait tomber le Mali très très bas. Le Mali est tombé très très bas, Janou. Ça, c'est à cause de toi, Amadou Aya Sanogo. Fiko de ton Fiko. Faut de ka fieko de main. Amadou Aya. Aya fio a be fié donola. Ama fio a be fié na donola qui m'a jugé. Donc, il y a un fils de Mali sans reproche. Aïe, d'avoir justice là. Justice, mais là, blala. Mali député. 5e législature député. Olou le ilabla. Honte à eux. Ama faux. Olou le ilabla. Mali justice, mais ilabla. Nous, on croit en notre justice. Ni ta kalama, aïe, amba finir à foko, en d'aller dans la justice là. Mais justice, mais ilabla. Ou ma faut qu'il n'ont pas là, il y a sans reproche, ce n'est pas vrai, on te reproche beaucoup de choses. Alibs Breouru, il y a go fana go couleur go terme la go sa na amiga me go nugujini blema. Mais aya o. Aya, kana miliku mo be 10 minutes nouyen quoi. Autrement, Breouru chasse au Breouru rouge, mini kera ya no, maligo na e boloko kera ya 100 ans ko kangu musa ga histoire ou be bame mani cheba ko histoire de loi. Wo kera ya encore ama 100 ans re soro folo. Wo kera ya encore 100. Breouru ga itisega ke ko Breouru be ikungolo la jamana nkone ano. Wo kera mame. John Okaya. Itega sorasi tisega yego fulan blema ba kuna. Wati do kera maliko na o kera John Okaya. Eh bah vous bire couleur ko be armée là, c'est pas vrai. Aya et des couleurs ko don armée qu'on a là. Et si tu veux qu'on te confie les pays, tu as tiré à terre. On va pas te confier ces pays là parce que il y a limite là, il y a Irak à fort ko ali surasi ya yere etanye donc. Comment on peut permettre mais Mali Marabaka au nord comment on peut permettre en général de venir tenir des discours politiques, des discours populistes, des discours qui ne vaut pas du tout la peine. Comment on peut permettre un général akana ni kumasuku nous là c'est mi antenne sans fait kato là c'est kata meeting un général de sur quoi tenir des meetings. Mais mon général, qu'est-ce qui n'a pas marché? Un balicou, comment elle va votre amna? Un balicou tenir des discours que même un enfant ne va pas tenir. Fils du Mali sans reproche. Mi en jamba c'est pas vrai. Ayani nana. Parce que j'en ai coup d'état une constitution tenir sera là. Donc na ay coup d'état ga ko le coup suspendre la constitution parce que ta domi ba kono. Donc aya ka foko mi en jamba ke ofana ti bali na parce que mi aja de la ko ke kamali shara so go ke. Aya e de la go ke. Donc bien ga foko mi je ba ke, o se ga bal do de la ke, o se ga mo do de bolo ko jugo. Sinon mi e je de la go ke mali konna la wa foi ma bola yera ga kuma o. Aya, si tu penses que le peuple a oublié ce que tu as fait, c'est Yadje, général. Général 4 étoiles, Yadje, tu n'as rien compris de ce que veut vraiment ce peuple-là. Ce peuple-là veut se débarrasser des gens comme toi, Amadou Aya Sanogo. Le peuple n'a pas besoin de toi, ici. Itato, Maukuga Shukashuke, fils du Mali sans reproche, Galominu Taraga Dananya Fara Moshima Yafadeli fait. Et John Jano, Kagoko, et Tiarano, comme a femme, à la fois Yana, Kosako, justice à la Blacka, Yafama, et Omejonda. Moshi. Aya Moshima Fokunuki, et Jotara Biga Foki Jobala, Omote. Ama foire ki Jobala, a fera de ko ya Fakerima, au Koreme, ya Kojugu Ganya Farima, aya au contraire, ya Kojugu de Kem, Mali eta de ira, ko Kojugu Gera, comme Koga ya Fema. Fils du Mali sans reproche, on te reproche beaucoup de choses.
Où est passé ces bérets rouges là? Il y a une couleur côté armée là. Il y a une couleur côté armée là. Parce que, ouati kera no ni foulan bema kumi ikuna armée kona la doron. Au koroke kanga mineri. Ou kera. Ça y est d'accord. Ou kera, il y a 100 ans. 100 ans, il y a 10 ans seulement. Nous, on a vécu ça. Autre histoire, yo. Commune Bela Kalou. Ou ici, ça n'est, ou actualité est ready. Faut ayako les dons. Que s'il pense que ce peuple-là va lui confier quelque chose, c'est Ayadje. Jano, Ayadje. Non, Ayadje. Nous sommes un peuple mature, un peuple civilisé, un peuple éveillé. On a nos défauts, mais on a aussi nos qualités. Amadou Ayassano. Mali sura su do yere be bolla Amadou Aya kere la versi bolu la ou biga marfa mina ou mais Amadou Aya bon yere go ki général 4 étoiles l'école bâti sambi sabani saba armée konna la ay muna fanya sambi sabani saba armée konna la capitaine Amadou Aya sano sambi sabani saba Amadou Aya au vrai, coup d'état de Dominique, ça m'a gagné donné que l'armée là où tu es capitaine. Jano, on a bora, a moqué Malien on a dit. A yelle la Malien on a dit. A un datu bimbole flen teref la corotanino. Aya, il moqué Malien minuna. Otina nyina de ay jano ay mini fo segu o ere jugara ne adona kasola mini kamay yaka kuma ola mesa. Comment on peut résumer tous ces propos malsains, tous ces propos? On ne sent que l'arrogance. Général anti to yam fanabe tugigo Igo kwa juguya kuno bise kola qualité ki ambi. Est-ce qu'il va faire moi? Au qu'on aller comme c'est kola minu comment à qui aller au boy. Si ça non ni maminu be ulti se kola. Là toi aller be. Nous bise kola neti ki ambi. Ami bla anti bla tuko kalama tado yi bla tuko amna. Wa ima bla fana aya ka foki note kola le o make o te tien ni mo afie ki bla la go parce que ki ma foi que tige galon tige yi. On t'a menti. I blala dro i blala bana temeniga sirai imina yala imana terror ni mini fo amina ame kumaka figo le do aya. On parle plus de béro rouge kana fogo couleur ko be armée gonone aya niga mo au de couleur tugu minea 2012 Berouji kuyuka fugulambo ka blaso kuka tenibo ka blaso uya bojo ne kama de aya itno nya fain no nya fain ge aya nego ki iya fara mo ma ego domna ko kamelen jamana eklibo dona janu aw fo domna Cheikh Modibo Jarama o mo be mu fo kamalen jamana Cheikh Modibo Jara aya ya ne sambi sawan sabaga armela Ewo Cheikh Modibo Jara université re ko fay mi nge barala o ma tan sambi sawan sabe aya eko mago kamaleon yo ya fa deliga ban fola aya yo ya fa deliga ba 2012 ministère secrétaire général taru jo clé wora yo o ya fa deliga ban o taru jo katiki ma kono yo ya fa deliga ban aya mais qu'est-ce qui n'a pas marché pour que gabo adresser Johnny nadi e kubiga kuma Johnny fe e kubiga fo Johnny maki ato masika fo ikira ki ya faruma Johnny kame Johnny ma aya afanyege eni Johnny ro ga message adresser le kuno Johnny ladi message de henmi yo o mini fo tanto a adresser le Johnny ladi ye kuma minu fo na te fo yira ka fo ko dusukashi do de be aya ka nyeshi malideun yere ma ka fo ko aya be fra yira malideun yere la ka fo kuma ni hotel aya ere biga discours e ba interpréter trop di
Ibiye kuma minnu fɔ e yɛrɛ ayaku interpréter tantɔ de an k'a lamɛn. I kan bɛ jɔn de ma mun de kɛr'i la a fɔra de ko maa dɔw fatura o tuma zon fɛn bɛ kasobonba la ani maa fagala ni maa jugu minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ b'a fɔ maa min y'a fɔ ne ma ko ne y'a donna ta bɔra non aya il est temps qu'on revienne à la raison n'an bɛ fɛ ka taa ɲɛ. Kana surasiya ci ni ye surasiya ci ni ye surasiya ci ni ye surasiya ci aya e de ye surasiya ci y'a kɛ ni ye politicien ne ni bɛ fɛ ka surasiya ci ka politique kɛ ni bɛ fɛ ka nin kɛ ka politique kɛ ni bɛ fɛ ka nin kɛ ka politique kɛ non s'il te plaît ça aya sabali sa armée cire ko 2012 il y a coup d'état kɛ yan nɔ coup d'état fou ka armée da a disi kan Mali jugu ye y'o de kɛ et aujourd'hui i bɛ fɛ an ka mun de fɔ aya i bɛ fɛ an ka mun de fɔ i ye i bɛna discours kɛ min b'a yira k'a fɔ malidenw yɛrɛ de malidenw juguya yɛrɛ de b'i kɔnɔ i y'o de kɛ et on va pas accepter ça aya jamais. Amadou aya sanugo a bi kunna dɔrɔn ka fɔ an bɛ ɲɔgɔn kɔ de dɛ Jano hali juma wɛrɛ an bɛ segin ka na aya mana bouger an bɛ bouger n'a y'a jɔ an b'an jɔ f'an k'a yira la k'a fɔ a ti kɛ quoi a ti kɛ aya a ti kɛ min b'i kɔnɔ ala yɛrɛ ti sɔn an bɛ armée de fɛ n aya de y'a fɔ an ɲɛna yan nɔ 2012 ko ni sɔrɔsikɛ jɛra ka fanga ta ɲɔgɔn fɛ kana janfa ne kana tɛgɛ bɛ bɔ a la. Ah non, tolérance zéro. Aya e a dɔn k'a fɔ ko tolérance tɛ zéro ye. Sabula e toléré la o. O ma kɛ. Loi dan i b'a dɔn adamaden kana kuma dɛ sinon a bɛ segin ma dɛ. Aya ko yan ko tolérance zéro. Aya yɛrɛ filɛ ka toléré bi. Hali a ma san 10 sɔrɔ. Aya ka tolérance zéro ma san 10 sɔrɔ fɔlɔ. Ko ka aya toléré ko ka yafa a ma. O de kɛra aya la bi. Qu'est-ce que tu veux nous dire? Il y a fait la leçon de morale du manquant, il y a fait la monnaie fan, quand on se go aux femmes. Il y a fait la monnaie forte. Il y a fait la monnaie forte, boyko, il y a fait. Wani bora fana. Na yu sera au café. Avec galère. Aya est parti à l'école de Moussa Traoré. Aya est les gars, aya boule ton. Moussa Traoré, gars, calendrier. Le wouldn't ton. Mais aya. Moussa Traoré connaît à Kaliko Fachou, ko sinon Mali te cla. Mali clara et tege kono de quoi aya. Mali clara aya tege kono de quoi. Ou nana ka Mali to aya tege kono janwa ka muruda malaga tege ka ke gâteau ka ka tege do taran do ko afuma ko azawad do taran fe kenedugu taran fe wagadu taran fe bebi gi jija iyere la aya edo damne Mali konna la. Abe kona anyina no ko aka ebe fega abe e kono ka fogo fato do no bien. Tu penses que histoire de droit, aya te histoire de aya ye présent ni aya kera ati teme 100 ans. Donc en hakli le beau là, aya kango de dongwa. Ka foko maldon, ale komi gwa maldon hakli le beau là, ore be maldon nyokora bi. Kidal bina aya bolo, ka tomotu biabolo ka gao biabolo ka klagi sigi. Aya ya ka breni ta sera ka munike. Hein? Faut anga anga tieni rétabli jamana ngono c'est l'essentiel anga tieni rétabli et on est obligé de revenir à ça et de se dire la vérité. Le chemin qui mène vers cette vérité est certes long, mais jamais inaccessible. On tend vers ça et on va arriver, Inch'Allah. Des gens comme Amadou Aya Sanogo, Bi, ou Kanga Sabali, Mali, Ka Sabali Fasoye, Ka Sabali ere quoi, Aya Sira Sabali ere die quoi.
Mauka joliw yɛrɛ ma kɔrɔ fɔlɔ joliw yɛrɛ ma bɔ yen fɔlɔ donc a y'a ka sabali Mali ye quoi a ka Mali to yen a ka Mali to a danbe la quoi a ka armée to yen a ka armée tɔgɔ min b'a da a k'a bɔ a da a y'a bɛna mɔgɔw ɲininka bi ko couleur ko donna armée la a y'a bɛ sɔn ka na mɔgɔw ɲini a y'a e bɛ sɔn ka mɔgɔw ɲininka bi ko couleur ko donna armée la a donna la i ɲin'a ma a y'a bɛ fɛ ka fɔ komi ale fana tɛ foyi kalama o la aya o tuma jɔn b'a kalama blé rouge blé vert jɔn b'a kalama ni e tɛ a fɔ an ye kɛ qui est au courant si ce n'est pas toi Amadou Aya Sanogo dis-moi qui on a tout fait pour détruire ce peuple mais le peuple malien va rester debout Amadou Aya Sanogo jamana janfani min kɛra i ni jaw fɛ Mali ti ɲin'a kɔ malidenw ti ɲin'a kɔ wa aya a bili kunkolo la fana k'a fɔ ko malidenw tɛna sɔn o bili kunna dɛ Jano a fɔ an ɲɛna ko malidenw kan an tɛna sɔn ayiwa a tɛ fɔ ten ko wa tɛnsi an k'an sigi an k'a lajɛ i m'a fɔ k'i bɛna yala ka maaw fo halisa yala i ka maaw fo nka i ye kuma o kuma fɔ i ye kuma o kuma fɔ i ka discours in kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma i contre la mɔgɔ minnu dalen t'u ka justice la a ye da u ka kiiri la a ye da kiiri la maliyɛnw ma tigɛ kiiri la dɛ kiiri m'e labila dɛ justice m'i labila c'est une loi votée par les députés corrompus o de y'a i bila bi Amadou Aya Sanogo ko la loi d'entente nationale o de y'i bila Mali justice ma kiiri tigɛ an dalen an ka justice la fo a y'a ko de dɔn k'a fɔ ko malidenw ma tigɛ u ka justice la pas du tout mais dɛ loi min ye député corrompu u ye loi min ta ko walasa Aya ka se ka gracier o ma kɛ a fɔra de ko Aya k'i ye kojugu kɛ an yafari ma o de fɔra donc n'i ko cɛ sans reproche o tɛ tiɲɛ le Malien te reproche beaucoup de choses. Tu nous dis aussi, général 4 étoiles par rapport à quoi? Un capitaine bombardé et général. Et puis qui capant à ta faux général 4 étoiles là. Ayao, afayana, il y a école bas, mais nous avons dit école bas, faut être qui n'a ni médaille mal là, au bêtien. Ou école bas, nous avons fait un coup, moi, bito capitaine à la rata général là. Autrement, gradi qui era mon kama. Amadou Aya Sanogo waati sera k'i dadi i ka malidenw to u danbe kɔnɔ an b'o de ɲini fɛ waati de sera e k'i dadi i ka malidenw to u danbe kɔnɔ Aya yɛlɛmana an bɛ yɛlɛma ni Aya ma yɛlɛma sira in de don dɛ a b'a tilen malidenw bɛ sira min fɛ a b'o ta n'an m'o ta an t'a bila que cela soit clair Jano an bɛ a fɔ Aya ye ko maaw ka jogindaw ma kɛnɛya fɔlɔ maaw binna u ma lafiya fɔlɔ ko min kɛra maaw la ala ma ban fɔlɔ donc a kana bɔ ka kuma fɔ minnu bɛ mɔgɔw ni tɔɔrɔ quoi janfa min kɛra Mali la 2012 Aya e de nɔ don e de ye Mali janfa ka Mali jigin dingɛ in kɔnɔ o dingɛ in de Mali bɔ o tɔ de kɔnɔ fo bi. Ah, bien, et bon, la fin, un fils du Mali, ça reproche, nous, on te dit que on te reproche beaucoup, on te reproche tout, on te reproche d'avoir fait un coup d'État au député Kilou. Uluga Clara nous tega korata tu nous yafa Aya nous coup d'état ma alors que Maliden bede bora député ou doronte Maliden bede bora kata voté ko référendum ka attaque à faux comme ni anga constitution au constitution ne ko atoro comme coup d'état ka kiliba fo mo faka ka juguno o yere quoi comme mo ko jugu mino ka ko jugu yere tsika nyefo yere quoi ko jugu bela ko jugu wa ko jugu dani do quoi Amadou Aya Sanogo ni be sabali ni ga avocat ko ni solo obi yala la ay yala alisa mena obi kuma photo ko don mo obi kuma ki yere glan Jano mo te kuma ki yere chin Jano ibi bolo yele ma doni wakati ba no fe ibi bolo yele ma doni ami
Tiens, Mali femme bien menacée de l'eau. Jano, que hier de Moro, que chini par la culture de OMT. Ciao. Que vena Bamako Kavunuka, Bamako Fédération, hier de Fédération de Bamako. Ciao, que nous la gère bagage une rentrée politique. Tchorova Tarada, Papifa, Assanche, Smaila Sissé. Ala ko Smaila Kadali Kateme Madionka. Ayatara Bankoro. Ko Shinini Ala Sonama. Yerde Kanumbaga na Lafasabaga. Bamago Konala. Ko Bela Jele Wele palais de la culture là. Ouasiga Touga rentrée politique bara au Kemi Tougamina. Mais URD m'a Bela Jele fou. Otea. Rempart du peuple Kenaka, on dit là, maître Demba Traoré, on dit là, aller Bissimila. Ok? Hein? L'un des soldats, l'un des fidèles de Soumaïla Cissé. L'un des gens qui sont restés à côté de Soumaïla Cissé jusqu'à sa mort. L'un des hommes valables, l'un des cadres valables de l'URD, maître Demba. Ciao, ne wati na mba fofaga dimba la banangabu konnala. Chini, kuga rentrée politique bara wike. OMT ota. Ni ma floro re. Chini do. Chini 10h na la sonama. Jano ambe an la me baga bela jile fo ma ko ni biga wele message u biga chama Amadou Aya e surasu e che. Entendre Nabli. Mais ce qui est sûr, on va revenir. Ne Ayama Stegin raisonnant. Et j'espère qu'il y a faux. Ni Ayreka kuma kamna yala ka dugu to ke na tra dugu were la. Abina adon akanga kuma mi fayeno. Radio Rampare bi konoton anuwolon vlatomi konoton. Abakwa Djamouka Mandi Keneka, rempart du peuple, ensemble et rétablissons la vérité. Jano Tigebe Negaola Abiga Samaka Bamba, Kabri Soroma Bion. Hein? Radio Rempart, technicien Yowara Oyede. Odumaine. Jano. Ne sonne dans Yoko Jumu. Aou Nyonteo. Papa. Kabri Soroma Jano s'écrivait en position. Ouate Djengen, Aïch. Odia tout auditeur ou dala radio Rempart la. Sabra Kadaka ma pa ou de ba konala. Wa maminu ba kono. Ubuga baradon. Jano. Imam Mamoudiko. Ni togo mbiga segna na lèvre sans faire ka tchaya beita fo beita ke wani wakati laba nuna fana to bela jile nyagale lo tuguni sabula kadaka Imam Mamoudiko yere ka kumala siraw ka fola mi e dien yere mi abe fotuka mina adamadenya hakɛ tangali o jɛkuluba olu maaw de sera an ka jamana kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko Imam Mamoudou Diko ye maa ye ko maa min bɛ yen n'a ni maaw bɛnnen don wa n'a bɛ ka bɛn ni kelenya n'a b'o de lawaleya n'a bɛ k'o de baara kɛ a ka jamana kɔnɔna la ani Afrique de l'Ouest bɛɛ kɔnɔna la u nana ka na jɔnjɔn k'o ta k'o d'a ma Jano. O jɔnjɔn tara ka d'a ma o kɔfɛ kunu Imam Mamoudou Diko yɛrɛ a ye kunnafonidila wele ka bɛɛ wele a ye centre kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛ ko walasa bɛn ani kelenya min ye Sahel n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna la k'o baara kɛ a ye o centre ba de dayɛlɛ Bakɔ Jikɔrɔni kɔnɔna la. Fanga furancɛ fanga marabolo ɲɛma n'o ye Muktar Wane ye koɲɛ in bɛɛ lajɛlen ko talen don k'a d'a ma. Mun kɛra balila ko ba ye Jano
o de k'a fɔ min ye Mali silamɛya tɔnba n'o ye au conseil islamique o maa ɲɛmaaba n'o ye a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara o yɛrɛ fana ka ye a kɛnɛ kan le Sherif de Bangoni ya bani ale ka ye min ye nin kɛnɛ in kan kuma caman kun fɔra ni cɛkɔrɔba fila ni ɲɔgɔn cɛ nka diinɛ surtout alisilamɛya diinɛ kanu diinɛ bi ka ni cɛba in fila bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kelen kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka ɲagari n'o ye wa ni n'u fila bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn fana Jano k'a fɔ k'u fila bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la wa ko Mali mago b'u fila bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ kɛra fila bɛɛ lajɛlen ma diyagoya ye bi Mali ye ni centre min filɛ ka dayɛlɛ an bɛ min fɔ Imam Mamu Diko ye o de ka fɔ a k'a jija centre in dayɛlɛla kun min kama Jano a ka se k'o baara ninnu centre in ka se k'olu sabati Imam Mamu Diko waatu tɛmɛna a taara Mali surasi dɔw yɛrɛ minɛ ka na Mali kɔnɔna la o baara minnu kɛra halisa wulikajɔ ka se ka sabati parce que malidenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u bɛ fɛ ka bɔ de kɔnɔ u bɔcogo an ka sira tɛ an bɔcogo la degun kɔnɔ mais an bɛ fɛ ka bɔ degun kɔnɔ n'an ye sira dɔ essayer n'o ma ɲa an bɛ sira wɛrɛ ta bibi na Imam Mamu Diko kan ka jamanadenw hakilina tagafa ɲini k'o ye ani jamanaden minnu kun kɔ donna parce que il faut pas se mentir n'an ye nkalon tigɛ an yɛrɛ ye o de ka jugu ni fɛn bɛɛ o de ka fɔ wagati dɔ kɛra maa minnu tugura Imam Mamu Diko kɔ o caman nana Imam Mamu Diko nɔfɛ taga k'a bila k'a sababuya kɛ maaw nana miiri k'a fɔ ko janfan kɛra ko janfan yera ko la o min fɔra bi o kan ka imam interpellé a ka se ka segin o jamanaden ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnyala min ye M5 RFP ye f'an k'o tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye Imam Mamu Diko n'i bɛ bɛn kɔ la paix fɔlɔfɔlɔ i ka la paix dilan i yɛrɛ kɛrɛfɛla la mais an b'a fɔ ko la paix bɛ dilan ni Isa Kawuji min ye dɛ hali Isa Kawuji min yɛrɛ n'a bɛ se ka segin hakili kɔnɔna la a ka segin o kɔnɔ n'a tɛ se ka segin hakili kɔnɔna la mɔgɔ si ma Isa Kawuji min tiɲɛ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ tiɲɛ il s'est auto-détruit et puis c'est tout a ka kumaw de y'a dun an ko Isa Kawuji ma wagati dɔ kɛra i da de kana kɛ i b'a fɔ tilema ɲɔgɔn a kulela ni mɛnna kulela a labanna maaw tɛ fɛ k'i lamɛn bilen yɛrɛ o de ye Isa Kawuji min sɔrɔ maaw tɛ fɛ k'a lamɛn maaw tɛ fɛ k'a ye bilen yɛrɛ bi wulikajɔ kɛra Imam Mamu Diko ma diyagoya ye a yɛrɛ kɛrɛfɛla a ko dilan fɔlɔ yanni a ka fɔ k'a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ dilan f'o de tiɲɛ fana ka fɔ a ka la paix kan ka dilan a yɛrɛ kɛrɛfɛ a ka paix créer a n'a teriw ni ɲɔgɔn cɛ a n'a jɛɲɔgɔnw minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔgɔ da la ko autorité morale Imam Mamu Diko ye kuma dɔ fɔ o tɛ bɔkan ye dɛ o ye donkan de o b'a tɔ coro ni o ye mun ye k'ale ma autorité morale y'a ɲini k'u y'a d'ale ma de ok Imam n'a dir'i ma o kɔrɔ ko bonya de dar'i kan o bonya in minɛn tɔ i b'a fa fo ka s'a dan de la o de ye bi ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka proposition ɲɛnamaw kɛ M5 min ye IBK ka fanga k'a yubuyaba fo k'a fanga ban pewu n'o M5 kun tora ɲɔgɔn fɛ peut-être maaw tun bɛ yɛlɛma min ɲini u tun b'o sɔrɔ mais u fara-farala comme a bɛ fɔ cogoya min na ko n'aw fara-farala aw fanga bɛ ban u fara-farala u fanga banna wa fosi tɛ yen bilen Isa Kawuji min fana bɔra ko M5 est mort de sa belle mort aujourd'hui Isa Kawuji toi i ka ACRT i ka Semansi vous êtes mort de vos belles morts ou a tɛ fɔ ten de Jara a tɛ fɔ ten ya Isa Kawuji ko de filɛ ka ban tan ni kumana ka kuma wagati dɔ bɛ se i bɛ kuma jɔ i bɛ yɛrɛ la i b'a fɔ n ka kuma taara min Isa Kawuji mi ka kuma ma papa ka kɛ i ma maa sɔrɔ yɛrɛ taratani ni arabani samedi ni paritigiw k'olu fara ɲɔgɔn ka taa CICB fa k'e bɛna 26 mars fa ko ka Asimi ka candidature ɲini Asimi ko na vieux Jano sake Jano Asimi ko n'a y'a tɔgɔ sɔrɔ Isa Kawuji da bilen a fa yɛrɛ ko ni ye n tɔgɔ sɔrɔ i da bilen ko Asimi candidat k'i bɛna dɔn bɛna min da i kan n kana n tɔgɔ sɔrɔ i da bilen ko Asimi candidat dɛ Isa Kawuji mais fini aujourd'hui
l'imam Mahmoud Diko ani a balimakɛ n'o ye Sheriff Ousmane Madani Haidara u ka fara ɲɔgɔn kan kɛra diyagoya ye walasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ kɛlɛ ko tɛ bilen dɛ walasa an bɛ dingɛ min kɔnɔ na maliyɛnw mago bɛ paix in de la maliyɛnw mago bɛ bɛn in de la maliyɛnw mago bɛ degun min bɛ maliyɛnw kan bi jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka maliyɛnw bɔ o kɔnɔ u mago b'o o de la bi o tɛ se ka kɛ cogoya si la fo ni cɛba fila ani maa caman bɛ jamana in kɔnɔna la u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka jamana in na wuli Imam Mahmoud Diko i k'a dɔn k'a fɔ k'i jɔyɔrɔ ka bon o ko la kosɛbɛ wuli ka jɔ kɛr'i ma diyagoya bi walasa ka maaw fara ɲɔgɔn kan mais ka t'i sigi dɔrɔn k'a fɔ maaw ka fara ɲɔgɔn kan maaw ka fara ɲɔgɔn kan Imam o tɛna maaw fara ɲɔgɔn kan e de bɛ wuli k'i jɔ i b'i jɔ ka maaw fara ɲɔgɔn kan wa n'i ye maaw fara ɲɔgɔn kan c'est pas que k'i bɛna leadership ta tuguni mais i b'a to i ni maaw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ jɛ ka hakilina falen falen ka se ka bɛn fɛn dɔ la ka se k'o baara cogoya min na Jano Imam Mahmoud Diko doit savoir que k'a fɔ ko a ka danaya tɔ tora min ye k'o bɛ nin koɲɛ in bolo wuli ka jɔ ka sabati bɛnw ka se ka kɛ cogoya min na walasa baara ka se ka kɛ k'olu ɲa an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ ko ni santiri min dayɛlɛnna a ka se ka kɛ hɛrɛ ye Mali ni malidenw ma Imam Mahmoud Diko ye ŋaniya min fɔ santiri in dayɛlɛnni na Ala ko o ŋaniya ko o sabati imam ni maliden bɛɛ lajɛlen wa a ye prix min sɔrɔ an b'a la deli o prix ka se ka kɛ ale ni maliden bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye min ye cogoya min na a yɛrɛ ka kuma la a y'a fɔ ko il est content mais il n'est pas fier tubabukan de don a nisɔndiyara fɛn sɔrɔli la ko mais k'a nimisi ma wasa sabula ka d'a kan a nimisi tɛ se ka wasa k'a sɔrɔ Mali yɔrɔ dɔw minɛnen don o ye imam yɛrɛ ka kuma ye donc imam bi wuli ka jɔ kɛr'i ma diyagoya ye walasa ka se ka Mali bɔ Jano i tɛgɛ yɛlɛma dɔɔni an kana kuma ka laban fɔ wagati kɔni bɛ ka boli an nɔfɛ kosɛbɛ ka se ka bɔ babu kɔnɔ cogoya min na ale mina minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ baara kɛ na i janto e min bɛ bureau kɔnɔna la i janto jamana ka bureau la e min bɛ yen nɔ cité administrative ni fɛn kɔrɔ ne aw de kelen n'o ka min ye a tɔgɔ mobili o ye kɛ mobili koyɔrɔ ka jamana ji tiɲɛ fu ka jamana courant tiɲɛ fu ka taa so k'i ka clim to a la bureau kɔnɔ i janto dɛ Jano i janto dɛ i janto jamana ye Jano Jagawara sali bila kɔrɔ an ka taa i k'i janto i bilala barada min kunna i k'i janto la jamana ka mina minnu bɛ yen jamana ka gidɔrɔn i janto jamana ka siraw i janto la fasoden ka fasodenya tɛ dafa f'i ka jamana bɛ min ɲini fɛ i k'o kɛ Rempart du peuple ale kɛnɛ kan wassalam